Kakeno alhamdulillah ame fulla sebe mani manganduma nunu kofe albi ame anga émission kenega nanga maka fo la droite ar-rashad kakeno ananga belebele do yon fa bi anga belebele mala ka fo mo de bala ka fo ni be sukar sui ibe adon kosowe aga chesirila kutubawla aga wuliga jola salama dine la fasalla anaka bazilla kerengera ma actualité au doninga en wule blama bi an rashadu plateau bulebulenga an karamo ke Sheikh Walima Abdurrahim Dante alebe ambulo korea an wontna foka ka représenter sabula al ma'ruf la yu'arraf Sheikh Imam Abdurrahim inshallah me fuligandi ma e ka suker kerengera ma ni an émission bulebule mumbala ka fona to dala ko ar-rashad la durati e ka laje baw ani afanu ama foti ko lu fene fu e ka dakrunya fuli ka la suma inshallah bismillah. بسم الله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. طيب وبعد السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. فوق بركاتك كشيني نمانينا في أكو كشيني نفس مانشيكا كرام محمد صلى الله عليه وسلم. وتملك في أمي شقي سايرفو. كسوة. كسركار تي دانتي لا جي بغا بلا جلين فوجين فان بفه. كسوة. Kafoko bismillah ka kene mandika alhamdulillah ala kambe soba ma fota nyumana kosowe ketala ya rabbal alamin alhamdulillah. Donc an karamɔgɔ ka foli o tɛmɛlen kɔfɛ alhamdulillah n balimaw an b'an sɛnsɛn ka se an ka laɲini belebelew olu kɔnɔna la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ silamɛ diinɛ bɛ dɛmɛ sira o sira an ka wuli ka jɔ o de ye ka se ka o fɛnɛ k'o sabati k'aw yɛrɛ fɛnɛ la kunnafoni a y'aw sugulen to ar-rashad la ka kɛ n'o ye an ka wusazi an bɛna ɲininkali fɔlɔfɔlɔ min n'an bɛna o tɛnku a la o de ye k'a fɔ an filɛ nin ye kalo belebele min na masha Allah ahlan bi rajab ni kalo ba de ni kalo badi an kɔni b'a dɔn ten nɔnɔ kalo badu nka shehu an bɛ fɛ ka i ɲininka wali imam an bɛ fɛ k'i ɲininka kalo yɛrɛ kalo jumɛn de don arajabi yɛrɛ kalo jumɛn. طيب شيخ عيسى kosɛbɛ ala kan bɛ sɔba ma amina ya rabba rajaba ye lahɔrɔma kalo de ye lahɔrɔma kalo kuranɛ ye kalo min n'a y'a ko fɔ suratu tawba kɔnɔ kosɛbɛ kayra ka fuko la horoma kalo inani di ala wi kanto mal qur'an kono inna iddata ash-shuhur 'inda Allah 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum Allah. طيب ni aya min flani avec déclaration ke pampara kayra ka fuko la horoma kalo kalo nani di batatan o kalo nani ni hadisa de ye a kalo nunu yɛrɛ ta a tɔgɔ ma Allahu akbar Sheikh hadisa donc shahidu ye mun fɔ nin na ko kuranɛ ye fɛn bɛɛ fɔ ko ko lahɔrɔma kalo ye nani ni mais nani jɔni don paraît-il que hadisa de nana ko wala se ko dɔn ni ma don hadisa kɔnɔ ni ma don hadisa kɔnɔ o ye nɔngɔnkari ye o ye nɔngɔnkari Sheikh Isa Sheikh Imam Abdurrahim Dante n'a ye hadisa lajɛ hadisa b'a yira na k'a fɔ muharramu kelen o ye dɔ ye kelen a filanan o ye rajaba ye fila a sabanan o ye zulhijja saba ani zulqaada naani ni kalo naani ni lahɔrɔma kalo ye kalo naani de ye lahɔrɔma minha arba'atun hurum n'i y'a sigi cogo lajɛ i b'a ye k'a fɔ zulhijja zulqaada plutôt ani zulhijja ani muharram olu tugulen don ɲɔgɔn na mais n'i y'a lajɛ ni san kalo daminɛ ye muharram fɔlɔ de bɛ daminɛ yala donc comme daminɛ ni laban ka sɔrɔ ɲɔgɔn na o de kama o sabaw kolelen don ɲɔgɔn na Allahu akbar arajaba kelen dɔrɔn de b'a dan na ni me faamu arajaba chevaux lahɔrɔma kalo don kosɛbɛ kalo fasamaciyalen don adi jɔn kɛ duman ka ala la sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ani kalo tɔw tɛ kelen ye dɛ Allahu akbar a y'a faamu voilà donc ni arajaba ye ni ko kan ka kuma kalo ni yɛrɛ kan
am se ka mun fɔ dɔrɔn ko ya surunya la o jaabi la o de ka fɔ arajaba ye lahɔrɔma kalo Sheikh Mukafa o bɛ sɔrɔ nin kumakan in na an bɛ fɔ ni walawalali surumani kɔnɔna la walawali m'a la k'a fɔ n'a a ye lahɔrɔma kalo k'a panpara latigɛ anw ye minnu b'a la k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ ni nin kumakan ninnu u tɛ baara kɛ ni hadisa u kan ka faamu sɔrɔ na jaja kuranɛ bɛ na hadisa b'a dafa de an bɛ fɔ o waleɲuman dɔn na kosɛbɛ Sheikh Imam Abdurrahim Dante an ma tila i la Rashadi lajɛba m'aw fo ka waleɲuman dɔn Sikar Dante a suibaga an ka folibaw bɛɛ lajɛlen Sheikh wal Imam Abdurrahim Dante an ka ɲininkali wɛrɛ min b'an bolo ka tɛngu la yala fusamanciya kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ bɛ yen wa fusamanciya min b'a la k'a fɔ ni o bɛ sɔrɔ nin kalo in kɔnɔ adamaden dɔw b'a fɔ n'i y'a kɛ tan n'i y'a bɔ tan fusamanciya kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ bɛ yen nin kalo la wa sabu Sheikh Isa ayiwa ka ko an k'o jaabi n bɛ segin i ye kɔ dɔɔnin quoi i b'a dɔn Allah subhanahu wa ta'ala a ka danni a y'a sigi nizam de kan nizam c'est-à-dire programmation système ka hadamadenw kala stratégie n'i y'a lajɛ Ala ye fɛn fɛn dan diɲɛ kɔnɔ a fɛn fanba kɛra yani ala zawj père impair père voilà c'est-à-dire a bɛ faamu ça doit y'ale yɛrɛ contrôler ouais y'a contrôler ouais zawj yani mana cɛ muso voilà sangolo dugukolo su tile wa hadainahu najdain cɛ muso a bɛ faamu maintenant kalo ani tile kolo donc ala ye dani sigi fila Allahu akbar bon ni ye diɲɛ yɛrɛ fɛnɛ taabolo lajɛ an bɛ mɔni min kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ don bɛ semaine bange jour ale bɛ wolo semaine na kosɛbɛ awɔ semaine fɛnɛ bɛ wolo kalo la kalo bɛ wolo san na effectivement tout à fait maintenant n'i ye bato fɛnɛ sira lajɛ tuguni ala ye bato min d'a ma a y'a sigi tuguni o nizam kelen de kan a ye bato dɔw di jour ma k'olu kɛ chaque jour kosɛbɛ a ye bato dɔw di kalo ma a ye bato dɔw di san ma effectivement a tilala ka bato dɔw bila k'olu kɛ yani min babi tatawwu baraji ɲini dɔw yɛrɛ b'a yɛrɛ a bɔ a yɛrɛ la ka ala ma ɲinɛ a kɔnɔ mais a m'i kɛrɛnkɛrɛn ni fosi ye a kɔnɔ c'est très très important fo an ka nin faamuya fɔlɔ ni yɔrɔnin bɛ Sheikh Isa a Sheikh Imam Abdurrahim Dante komi an ka laɲini ye bato yɔrɔ ye لنستنبط منكم أكثر donc o de ye k'a fɔ n'an y'a lajɛ chaque jour seli farida 5 o ɲininen don an fɛ kosɛbɛ maintenant n'an ye kalo lajɛ fɛnɛ sunkalo sunni a y'o kɛ wajibi ye wa o gulonnen don kalo kelen dɔrɔn de la san kɔnɔ kutiba alaykum as-siyam wala ajib o kalo nin tɛ lahɔrɔma kalo ye mais fasamanciya kɛrɛnkɛrɛnlen b'o o la parce que fasamanciya tigi de y'a kɛ n'o ye ala ye Allah o kɔrɔ ka fɔ pour que an ka bonya dɔ di kalo ma an ka fasamanciya dɔ di kalo ma o gulonnen don sariya de la Allahu akbar c'est-à-dire sariya tigi de b'a ka sariya di effectivement donc maintenant o ye point filanan ye bon n'an y'a lajɛ tuguni hali kalo kɔnɔ tuguni a b'a ye tuguni hiji fɛnɛ gulonnen don kalo kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ de la donc n'o tɛ i tɛ se ka hiji kɛ wagati si ashuru ma'lumat an b'an profiter ka mɔgɔ caman ladɔnniya an balimaw bɛ ka taga Makan ni wagati minnu na nin o f'a ma de ko umra ale fɛnɛ alikaba nanfila de ye mais ani hiji tɛ kelen ye Allahu akbar umra wala mɔgɔ bɛ se ko hali o 100 kɛ ouais Umar bin Khattab a nana asar la k'a fɔ ko Umaru ye umra 1000 de kɛ kosɛbɛ donc o kɔrɔ ka fɔ ale kɔni ni a sɔrɔ b'i la kosɛbɛ kɛnɛya b'i la donc temps en temps ka taa kɛ a ka fisa kosɛbɛ kɛra ye fasamaciya kɛrɛnkɛrɛnlenw fɛnɛ fɔ a la Allahu akbar donc olu ye nafila bondaw ye mais n bɛ fɛ ka kuma farida niveau kan o de ye k'a fɔ ala ye hiji kɛrɛnkɛrɛn ni kalo kɛrɛnkɛrɛnlen de ye san kɔnɔ ni wagati kɛrɛnkɛrɛnlen ye kosɛbɛ a bɛ faamu Sheikhu donc n'i ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ haza khalqullah Allahu akbar Fa'aruni ماذا خلق الذين من دونه Allah o de kosɔn mɔgɔ organisé len don a tɛ se ka organiser ka ala bɔ sa non être bien organisé comme Allah non a tɛ se ka sɔrɔ
n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ organisation tun tɛ nizamul kawn diɲɛ yɛrɛ système ni ala ɲinana hali seconde kelen diɲɛ bɛ ɲagami. Allahu akbar. Suwa tseganya la ta'khudhu sinatun wala nawm. Ya ga mangutu do fono di. Allahu akbar. Sinatun wala nawm. Allahu akbar. Plein contour. Ça dit koloshili dan jatimine dan. Organisation dan o ye ala tadi. Sungalo ona kalo hiji ona kalo. Jouru ona bato kerengrelew. Kereng. Bon, kabako ye mun ye tuguni ni lahoroma kalo ni fɛnɛ la tuguni généralement ni kalo nani do. O lahoroma kalo ni fɛnɛ la ay kalo kelen dɔrɔn ni kɛrɛnkɛrɛn ni bato kɛrɛnkɛrɛnlen y'a kɔnɔ mais ka kalo saba di mɔgɔw ma gratuit. C'est-à-dire o kalo saba ni a b'i yɛrɛ n'i ka volonté to ɲɔgɔn na, a b'i yɛrɛ n'i ka ala kanu to ɲɔgɔn na, a b'i yɛrɛ n'i ka jɔn ɲumanya to ɲɔgɔn na, n'i sera ka mun remplir o kɔnɔ. Ah ya Allah ya Allah ya Allah ashuku ala funsere masara dawla fo mɔgɔw k'a faamuya parce que ladiriya dɔɔnin kɔnɔ bɛ mɔgɔw bila tuma caman na an bɛ kuma ni ladiriya an b'a fɔ ko non arajaba kɔnɔ bato kɛrɛnkɛrɛnlen tɛ yen arajaba kɔnɔ fasamaciya kɛrɛnkɛrɛnlen tɛ yen k'a fɔ ko n'i ye nin kɛ ni baraji hakɛya de b'i ye ou bien n'i ye nin kɛ i bɛ nin jɔyɔrɔ nin de sɔrɔ la ate sanadan wala matnan. Allahu akbar. C'est-à-dire laslu yɛrɛ la ate laslu t'a la. A bɛ faamu. Hadisa fɛn fɛn nana n'a ye olu hadisa sɛbɛnbagaw n'i y'o ka hadisa ninnu lajɛ an t'a fɔ ko hadisa yɛrɛ asaru de don parce que fo mɔgɔw ka hadisa ni asaru la dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Sego olu différence. Parce que asru mamluki la a taara k'u kɛlen ka yani dawlata abbasiya fɛn asru mamluki asra basiya bini yɔrɔ silamɛya mara nana don étrangers ka maraw kɔnɔ kosɛbɛ. Effectivement. Bon o temps kɔnɔ mɔgɔw fari fagala ala ko la kosɛbɛ. Mɔgɔ dɔw y'a essayer o waati ninnu kɔnɔ ka walafili kɛ kitabu la ka mɔgɔw lasu ka baara ɲuman dusu dɔw la o kitabu ninnu caman bɛ yen a dɔn kama o y'a kɛ ni ŋaniya ɲumanya ye mais dɔɔnin na a tɛ sɔn couper coller ma quoi. Allahu akbar. Mun ye o de kan ka fɔ donc k'i ka kuma lasurunya dɔrɔn chef arajaba kɛrɛnkɛrɛnlen tɛ ni bato ye Allahu akbar. i n'a fɔ hiji kalo kɛrɛnkɛrɛnlen don ni bato ye cogoya min na i n'a fɔ sunkalo kɛrɛnkɛrɛnlen don ni bato ye cogoya min na mais Allah subhanahu wa ta'ala ye a bila de hadamadenw bɛ se ka ala ɲini ni façon fɛn fɛn min ye i ka choix b'i wolo o la arabu b'o de wele k'a fɔ hada at-tatawwu. Tatawo ye mun ye mɔgɔ bɛ mun b'i yɛrɛ la k'a lamagɛn ayiwa ala y'a ta ɲini fɛ ka tila k'i yɛrɛ fɛnɛ lajɛ i ka mɔgɔ sɛbɛya bɛna mun de k'ale c'est très important a bɛɛ n'a nafa de don kosɛbɛ ayiwa ni kuma ninnu lamɛnlen kɔfɛ an n'a dɔn kɔni k'a fɔ arajaba kalo kɔni bato kɛrɛnkɛrɛnlen t'a la kɛrɛnkɛrɛnlen bolo ma k'a fɔ i bɛ mun kɛ a juma su fɔlɔ walima a juma laban ɔ kan ka ɲɔgɔn dan a kɔnɔna la ka waleya ɲumanw k'olu kɛ ka caya. An karamɔgɔ ka kuma lamɛnlen kɔfɛ fastabiqul khairat wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun ka kɛ n'o ye Cheikh Imam Wali Abdurrahim Dante an ka ɲininkali laban Cheikh nin kuma ninnu bɛɛ dɔnnin kɔfɛ arajaba yɛrɛ ye fɛn min ye an bɔlen kɔfɛ k'o dɔn Cheikh kana b'o la tuguni fusamanciya an y'a dɔn k'a fɔ fusamanciya t'a la Cheikh fɛn jumɛn de b'e bolo i n'a fɔ bilasirali kan k'a di silamɛdenw ma nin kalo kɔnɔna la yaasa an bɛ se k'a tɔnɔbɔ cogo min na ko najɛya kan jumɛn de b'i bolo an bɛ ala sɔrɔ cogo min na. Cheikh Isa Cheikh Dante i ka o ɲininkali mago bɛ kan caman na a mago bɛ kuma la parce que tiɲɛ yɛrɛ la an ka nin wagati nin na kumakɛla de cayala mais batokɛla ka dɔgɔ. Allahu akbar ko salafu kanu yuqalliluna min al-kalam wa yukthiruna min al-a'mal. Mais on ta kɛla aksu de afidna ya mais an da bɛna s'a ma inshallah bidayatan kuranɛ b'i kanto a ma suratul hashr laban na ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Allah c'est-à-dire ni aya ni kuma banna ni de quoi aw mɔgɔ minnu k'aw limaniyalen don ayiwa a ye sira Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ ni kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka filɛli kɛ i ka baara la e yɛrɛ dalen don a la k'a fɔ baara jɔn de bɛ ka baara la
ko be k'i ka sini ɲɛsigi ye ko be se k'i kuma bɔ sini tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa donc ne be n yɛrɛ dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan bali l'insanu ala nafsihi basira kosɛbɛ e yɛrɛ fana b'i yɛrɛ dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan mun bɛ ka ne lajɛ fana ale b'a yɛrɛ dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan hali min yɛrɛ tɛ k'an lajɛ a b'a yɛrɛ dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan dɔw la i ka ɲi ka baaraw lajɛ i bange ni sisan cɛ e yɛrɛ ɲagalen don i ka baara jɔn la ko bɛ se k'e kuma bɔ sini ko bɛ se ka kɛ sini ɲɛsigi ɲuman ye e ma point d'interrogation bon n'a tɛ yen tan b'i wolo parce que an filɛ lahɔrɔma kalo dɔ la n'a tɛ yen lahɔrɔma kalo ye mun ye kalo do kalo minnu b'a la ni mɔgɔ kɛ duman ka ala lasɔrɔ Allah ala k'an garisɛgɛ don la kalo do kalo min b'a la ni ala ka funusireya n'a ka yafa n'a ka hinɛ bɛ yakubaya kɔnɔ kosɛbɛ dullana kalo tɛmɛ kalo tɔw kan dullana o de kosɔn ala ko fala tazlimu fihinna anfusakum mais cɛkaw tɛ kalo ninnu dɔn Allahu ko mɛ akbar n bɛ mun gɛlɛya aw ma a kana ala sɔsɔ kɛ kalo ninnu kɔnɔ dɛ an kana fala tadlimu fihinna anfusakum aw kana ala sɔsɔ kɛ kalo ninnu kɔnɔ am nan fo ka taa ban fo ka taa ban fala tadlimu fihinna anfusakum donc saz ni aya belebeleba ye fala tadlimu fihinna anfusakum suratu nahli fɛnɛ kɔnɔ aya 97 ala b'i kanto a ma tuguni man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba ar-rashad ustaz ala b'i kanto a ma ashadante ko ni mɔgɔ min ye baara kɛ aw la kabini aw cɛw la mɔgɔ min ye baara kɛ aw la baara ɲuman na kabini aw musow la wa huwa mu'minun a bɛ ka baara nin kɛ wagati min na a dusukun laminen don ni ala ye a bɛ ka ala jati de ɲini ni baara nin ye ala ko falanuhyiyannahu hayatan tayyiba ko mana aw tigi la ɲɛnamaya ɲuman na ɲɛnamaya duman na Allahu akbar dɔw la Sheikh Isa ni b'a yira na k'a fɔ ko baara de ye base ye siwa an ka baara kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma nin kalo in na ala mago bɛ baara de la ala mago b'a la ni kalo ninnu ye traite wagatiw de ye kosɛbɛ ni promotion wagati parce que an y'o de fɔ n'i ye hadamadenw ɲininka ko ala ka funusereya jɔn de ka bon ka tɛmɛ funusereya bɛɛ lajɛlen kan o ye ala m'a tɔ fosi to hadamadenw ye baraji sɔrɔli la quoi c'est à dire a ye baraji sɔrɔli facilité ka nɔgɔya kojugu sogo ka bi kuma ninnu ka giri aw ka se ka ala sɔrɔ a kuma filɛ nin ye parce que ustaz Isa Sheikh Abdurrahim Dante n'an kumana ala ka funusereya kan a ka nɔgɔ mɔgɔ caman ma dɔrɔn k'i sigi dugutila fɛ ala miliyɔn diyan ala den diyan ala nin kɛ tan naam haza je tamaman min wɛrɛ bɛ yen mais ni ala ye nin bɛɛ d'i ma et puis mun de to la sego siga t'a la k'a fɔ hɛrɛ kɔni don dɔ la i bɛ n'i kɔ don nin bɛɛ lajɛlen na ka taa Allahu akbar tiɲɛ yɛrɛ la émission ye bon ala ka funusereya min n'o ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o de ye ka baraji sɔrɔ mais baraji sɔrɔ courage tɛ mɔgɔ caman na dɛ kuma de courage bɛ yen mais baara tɛ yen wallahi baraji ɲini courage tɛ mɔgɔ caman na parce que o de y'i ta yɛrɛ yɛrɛ de Allahu akbar sayi mɔgɔ ni mun bɛ taa kaburu kɔnɔ y'i ta ye dɛ o y'i ta de sugu e ye fɛn fɛn sɔrɔ don dɔ la i bɛ siri k'i bolo bɔ a la pewu k'a bɛɛ to i kɔfɛ Allahu akbar mais ni mun bɛ taa kaburu kɔnɔ o y'i ta de ye ni maɲumatɔ kuma ye dɛ bon c'est pour cela que ala sɔnna ka wagati dɔw bila kalo kɔnɔ tuguni san kɔnɔ k'olu kɛ traite wagatiw ye k'olu kɛ ala sɔrɔ wagatiw ye ala k'an y'a jɔ ɲumanw na donc kɔrɔ k'a fɔ madama ni nin ko b'an bolo min b'a bɛ tatawɔ ayiwa k'a fɔ ko hadamaden bɛ mun b'i yɛrɛ la volontément mɔgɔ ka prison t'i kan mɔgɔ m'i jagoya ka ala ɲini ni o ye ala dun ye base kɛ baara ɲuman de wa ko ni saya nana sayabagatɔ ma k'a bɛ mun fɔ rabirji'uni n ka so jɔ a la n ka muso furu a la n ka baara daminɛ a la la'alli a'malu salihan fima tarakt ala b'a fɔ cogo di waati fitinin dɔrɔn pour que n ka baara ɲuman kɛ Allah ne y'a dɔn k'a fɔ ko ja ne kun bɛ yɔrɔ min kan a sanu na wari bɛɛ lajɛlen ye baara ɲuman de ye kalla ala ko kɛla aya wɛrɛ la ko awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man ne ma si tadhakkara d'aw ma Allahu akbar
Sambina ni tote kolokolo la de. E arajaba joli balo sambina nkon. Sambi sheki. E arajaba joli balo. Sambi kononton. E arajaba joli balo. Sambi wolonvla. E arajaba joli balo. Donc o bela kilen koffe tuguni e saya wagati la ke ka nyini ala fe ko ala ka tando ni di madron. Awalam nu'ammirkum. Ala ko kella. Teson. Donc ça Cheikh ni yoro ni fen chama ba kono quoi. Wallahi show ay ma hakli jigi. Fen chama ba kono. Fadhakir fa inna dhikra. Kama de itai ka wagati quoi. Mais kana to ka wagati ka teme fula quoi. Kana kulenge. Wori kama doni ke bagaw ala jonyuma bawo. Manyuma salafu swadi ku. Oyo kuma do fo kuma nunu kan ga sebeni sanu jidi. Afidna. Doni yoro ni na ne busi ko di balmaw make min babi nasiha. Ko swadi balligh. Adoy munye الشيخ إمام Allah subhanahu wa ta'ala bi kantoma salafu salihu doga kuma kono وبافكو إذا أراد الله بعبدي خيرا فتح عليه باب العمل أنت نمي وأغلق عنه باب الجدل والكسل الرشاد أني كنين كدي سكر كنا لا شغني ولا إن الله سبحانه وتعالى يهير لنا كجومي كابي بارابو ندايله أوي سدي بارا سوج مي بكم بارا فو ala nyini ala bato aba courage do ala oui aba timinanja do ala chale ka rajaba shute temete ina fo mato ka shube teme chugamina che sambe system kile no element fo jite ka kola programmation fo ite la ilaha tatlubu la thumma tanam la ite ko ngadani dala fene ite wuli ni fajiri sel la bana e rajaba fene ka teme o chugala ina fo kalo to teme na chugamina عار عليك هذا eduma donga fo kebe na tadi الله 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 donc on ala ye mogo min la ɲini ni hɛrɛ ye a bɛ baraji ɲini courage do ala a bɛ ala ko courage do ala mais ni ala ye mogo min la ɲini ni juguman ye dun شو k'a bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a b'o de dayɛlɛ a ye ɲɔgɔn sɔsɔ ani saliya Allahu akbar شو ولا ولا البيانة silamɛ dun caman bɛ nin de kɔnɔ dɛ شو ولا ولا البيانة ayi non bɛɛ je kɔnɔ tu ye diinɛ kɔnɔ wallahi wa bɛɛ professionnel ye diinɛ laseli la ni diinɛ kuma la Allahu akbar e ka diinɛ ko kuma wuli gɛrɛ na ban شو بيري بكم mɔgɔ min yɛrɛ tɛ misiri yɔrɔ dɔn fiyewu a t'o ka quartier alimami tɔgɔ dɔn ale de da ka di ni bɛɛ ye توصلني للأمور ne yɛrɛ wolo ta maliyɛn bɛ fɛn bɛɛ ɲɛɲini fɔ ala ko c'est-à-dire ala de tɔɔrɔ ka n'a maaw ye kuma in y'o de o kuma in y'o de n'a nana se bato fɛnɛ wagati ma wagati minnu bɛ yen tuma dɔ la ala yɛrɛ bɛ sɔn tuma dɔ la i ɲa ka jɔ su kɔnɔ walahi o bɛ kɛ tuma dɔ la i ɲa bɛ jɔ dɔrɔn su kɔnɔ hadisa dɔw yɛrɛ b'o la ni i ɲɛ jɔra i ka wuli ka bato wuli kɛ ka bato kɛ Allahu akbar mais saliya bɛ ni bana minnu ye o tɛ foyi kɛ a bɛ téléphone ta donc ni ni mɔgɔ ka ca bi ka sɔrɔ dun ala jɔn ɲuman ninnu tilara ka fɔ ka kuma kɔnɔ ko tuma o tuma hadamaden n'i y'a ye k'a fɔ i dusukun jalen don n'i y'a ye i ka kow t'a cogoya la n'i y'a ye i nin bɛ ka gɛlɛya n'i y'a ye hinɛ t'i dusukun na cɛ k'i k'i fara ala ko sumalaw ka kulu ka bani ka i yɛrɛ lajɛ c'est-à-dire ala ko sumalaw i ka fura bɛ yen nin o ala ko sumalaw sebo ima nu wala wala an kɛlen don ka ala ko sumaw kɛ cogo de la dɛ o sa o dun ni fansi ye dɛ ne ko ɲigi kɔnɔna jɛya sebo fazkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun Allahu akbar c'est-à-dire Allahu akbar dusukun jara a fura ye nin de alladhina yazkuruna allaha قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون سو دسكون ونجرا سو بالمو تيون في سينجو تيون في دسكون ونجرا dusukun bɛ magaya ni fɛn min ye o ye ala ko suma ye ذكر الله wa ale de ye dusukun ka lumière ye est-ce que nte kuranɛ kɔnɔ ale de ye dusukun basigi fɛn ye ألا بذكر الله تطمئن القلوب الله أكبر le Cheikh Isa الشيخ دانتي n'i y'a ye tuma o tuma k'i dusukun jalen don k'i ka fara ala jɔnɲumanw ka kulu kan wallahi billahi i b'i ka kalan gɛlɛya i b'a fura sɔrɔ الله i b'i kɛɲɛ bɛɛ ka bɛn ala ma i b'i kɛɲɛ bɛɛ ka bɛn mɔgɔw ma ne ba kulo bɛ na dɛ donc saz Cheikh Dante ninnu ye wagati ɲumanw ye wagati minnu b'a la
ni an kan ka dɔ fara an ka courage kan ka Ala ɲini kosɛbɛ. Wallahi kuma in fɔ to a bɛ nɔ bila buna adamaden na. Usa dɔ b'a fɔ ko n bɛ mun kɛ? C'est très facile. Mais parce que sunkalo kɔnɔ e kan ka bato min kɛ déjà obligatoire o ɲininen do i fɛ o waati dɔnnen do o kan ka ban waati min na o fɔla yen nɔ. Mais nin kalo nin kɔnɔ Ala y'a yira dɔrɔn ko kalo nin ye kalo ɲuman de ye. Kalo barikalen do. I ka page blanc filɛ nin y'i wolo. Allah. E yɛrɛ de b'a remplir sa. I mago bɛ bonya min na a kɔnɔ. Allahu akbar. Aw bɛna o ta sɛbɛnni jumɛn mun de bɛna sɔrɔ aw ta kɔnɔ? E bɛ n'i ta remplir ni sufɛ seli de ya. Segu i bɛna kɛ n'a don su ni de ya. E bɛ n'i ka arajaba nin kalo i bɛna remplir i bɛna page remplir ni sarakati bɔ de ya. Segu i bɛna kɛ ni kuranɛ kalan de wa. Donc o jaabi bɛ bɛɛ wolo. Allahu akbar. Mais Ala ko bunakun ka siga kɔni t'a la fɛn dɔ ka nɔgɔ dɔ ma o ma nɔgɔ dɔ ma. Sahih. Lidhalika Ala sɔrɔ sira cayala. So a cayara. Ala sɔrɔ sira ka ca dɛ. Kufur. O de kosɔn mɔgɔ o mɔgɔ b'i yɛrɛ kalama i tɛ jigilatigɛ Ala ka jɔn na. Allahu akbar. Non. Allahu akbar. Ala sɔrɔ sira ka ca kojugu. Allahu akbar. O la Ustaz. Cheikh Dante. I jilaja i ka arajaba su. I ka emploi de temps spécial dɔ bila i kelen. O yɛrɛ yiraciw fana bɛ yen dɛ. Ne ye surɔ bɛɛ kɛ zikuru la cɛ. O yɛrɛ sen bɛɛ jalen don nafila seli la. Ala mago tɛ nin na dɛ. Ou k'an to i k'a kɛ k'i to Ala ka i photo ta k'a bila ko nin heure in ye cɛw ka heure de an k'an kɔlɔsi a la koyi. O bɛɛ mɔgɔw bɛ yen. O bɛɛ mɔgɔw bɛ yen. Mais arajɛ i ka emploi de temps dɔ dilan ni Ala cɛ. Wa khatit fa inna fi takhtuti fawzan. Parce que wallahi billahi ni ye hujja de y'i wolo. Wallahi. Wagati kelen o kelen. Ni ye hujja de y'i wolo. An bɛna taa ɲininka nin wagati in na. Emploi de temps spécial dɔ dilan i yɛrɛ ye mɔgɔ si ɲɛ tɛ da kan ni e yɛrɛ tɛ. Al-mutakhassis. Ne ka arajaba su kɔnɔ. N kɛlen don ka 2 heures di Ala ma. Ne ka arajaba ni su kɔnɔ. N kɛlen don ka 3 heures di Ala ma. Ne ka arajaba ni su kɔnɔ a su tila sabanan kɔni y'o di Ala ma. Allahu akbar. Mais su tila sabanan ye yɔrɔ jɔn ye? O ye jumɛn ye? C'est très facile. A ka nɔgɔn kojugu. Tile bɛ bin wagati jɔ. Plus généralement 18h15 comme ça, 18h30. Ok, 18h30 ta. Tile bɛ bɔ heure jɔn. Plus généralement an bɛ wagati min na fana aussi 6h. Donc entre 6h 18h heure comptée. Il faut diviser par 3. N'o ye heure min d'i ma sisan i b'a dɔn su tila sabanan bɛ daminɛ wagati min na. Ni ma lamɛnli kɛ ni émission na ɲɔgɔn su i tɛ se ka bɔ nin kalama wa hali mun bi kulli fan. Donc o la plus généralement 4h wagati bi an bɛ wagati minnu na ka daminɛ 4h la ka taa se fɔ fajiri ma. Cɛ jilaja sa cɛ i k'o di Ala ma sa cɛ bi min bɛ sunɔgɔ la sa. E bɛna diya jɔn de sɔrɔ sunɔgɔ la i ma mun sɔrɔ. Cɛ sunɔgɔ b'i ɲɛ koyi kaburu sunɔgɔ. Wa mina layli fasjud. Cɛ dibi b'i ye dɛ. Allah a bɛ yen. Dibi yɛrɛ de bɛ yen. Kaburu kɔnɔna la kaburu sigi bɛ yen. Wallahi billahi n'i ye bi dibi la ɲɛnamaya i ni Ala cɛ wallahi sini dibi Ala bɛ lumière d'i ma. Kana dɔ ka bɔ sunɔgɔ la Seku. O de kama mɔgɔw ko إذا صدق العبد في العمل وجد حلاوته قبل مباشرة العمل. الله أكبر صدق يا شيخ. ala Asho. Koni jɔn kɛla tiɲɛtigi ye a dusukun na a bɛ Ala ko kɔnɔ ni la kanu ye karabali tɛ mɔgɔ ɲɛna ko tɛ Ala diɲɛ ɲinini de don wa a y'a dɔn ko solution yɛrɛ de bɛ Ala wolo madama ni ne ye n yɛrɛ sɔrɔ danfɛn n'u ye nati n kana fili o ma n ka hakɛ di ko n'o tiɲɛtigiya sɔrɔla hadamaden dusukun na billahi ka ko a ka baara kɛ a bɛ baara yɛrɛ diya sɔrɔ. Allahu akbar. Waladenw bɛ nɛgɛ su nɔfɛ su kɔbali. Olu bɛ su kɛ tile. Alajɔ olu bɛ nɛgɛ su nɔfɛ su kɔbali. Allahu akbar. Parce que fɛn min bɛ kɛ su kɔnɔ o tɛ se ka sɔrɔ ni su ma ko. Maa ɲuman bɛna ni émission in faamu wallahi. Ustaz e ka semaine bɛɛ kɔnɔ plein journée waati fosi tɛ wolo bɛ mun di Ala ma. Alamisa wulada t'i wolo juma wulada t'i wolo i bɛ mun kɛ zikuru ni Ala kosuma ni Ala wele la o tɛ i bɛ mun di Ala ma. Cɛ n'o t'i ka ɲɛnamaya la i m'a daminɛ fɔlɔ dɛ. Allahu akbar. An bɛna taa ɲininka nin waati in na. Ayi non n'o t'i ka ɲɛnamaya la i m'a daminɛ fɔlɔ dɛ. Ko parantara k'i. Mɔgɔ sugu jumɛn ye? Ala ye fɛn bɛɛ k'i ye e ma foyi b'i yɛrɛ la k'a di mais Ala ko tɛ dɛ.
وقليل من عبادي الشكور. الله أكبر. ceki kana jɔnw ye nin dabara bayani ni kuma caman nin na kuma baw la Ala barikada baga ka dɔgɔ o la dɛ mɔgɔ min b'a bɔ a yɛrɛ la k'a la ɲini so ko ka dɔgɔ dɛ udkhulu fi silmi kaffa mais n'i ye nin ko lajɛ ya sheikh i b'a ye an ka point faible bɛ yɔrɔ jɔ adamadenw yɛrɛ vraiment o ka tiɲɛtigiya Ala ka promesse la a bɛna fɔ niveau de ka dɔgɔn quoi الطبيب الذين آمنوا الله سبحانه وتعالى في القرآن يقول إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا فمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه الله Ustaz wallahi billahi ni aramadun ye fɛn na bi an ka ni wagati min na wa'dan hasana billahi a bɛɛ lajɛlen problème ye nin de kuranɛ ye mun fɔ dɛ ni aya ni dɛ a filɛ ka sisan aramadun jugo de fɔ quoi solution m'an bolo kɔrɔ a bɛ yan afaman wa'adnahu wa'dan hasana walakin o tigi bɛ tulonkɛ o la tɛ tulonkɛ an ye mɔgɔ min layiru ɲɔgɔn ya an ye mɔgɔ min an ye promesse dɔ ta Ala ka jɔnw ye ka fɔ an bɛna nin de kɛ cɛ bɛ tulonkɛ o la a tɔ bi mais n ko o kɛnɛ kan ko ye mun ye mɔgɔ sɔrɔ a bɛ t'i sigi ministre ka bureau da la 3 heures a bɛ k'a makɔnɔ dɔw bɛ plein journée di ministre kelen ma billahi walima hali ministre yɛrɛ bolo kɔnɔ mɔgɔ wallahi dɔw bɛ journée plein d'a ma a ka ci la k'a makɔnɔ non k'a makɔnɔ dɔrɔn pour des rendez-vous ye ka t'i sigi dɔrɔn k'a makɔnɔ a mana fɔ la ok chef i tɛ taa mɔgɔ t'a dɔn ministre non a ka yɛrɛ b'a makɔnɔ mun na parce que a dalen don a la ko n'ale ye ministre ye a ka ci bɛ ɲɛnabɔ olu mɔgɔ ninnu olu bɛna heure joli di Ala ma de mais olu mɔgɔ ninnu u bɛ dɛsɛ k'i sigi tapi ka Ala ɲɛkɔrɔ 30 minutes wallahi bila u bɛ dɛsɛ donc là e dalen don mɔgɔw ka promesse la mais i dalen tɛ Ala ka promesse la Allahu akbar inna wa'dallahi haqq Ustaz an ka yɛrɛ ɲininka anw jɔn de bɛ an wolo ni sisan cɛ mɔgɔw ka hakɛ to kuma fɔ cogo la mais fɛn dɔw bɛ fɔ k'a fɔ quoi so nin bɛ faamu an ka yɛrɛ ɲininka anw jɔn de delila k'an tɛgɛ ja Ala ye 1 heure an tɛgɛ jalen don Ala ye dɔrɔn an bɛ k'Ala deli bɛɛ k'i yɛrɛ ɲininka kɛ tiɲɛ yɛrɛ la an m'a daminɛ dɛ wallahi an m'a daminɛ wallahi nin émission ninnu nin bɛ nɔ bila buna adamaden na wallahi n ko ni Ala jɔnw y'i tɛgɛ ja su dibi kɔnɔ o bɛ Ala wele yɛrɛ diya sɔrɔ k'a fɔ o ka prononcer quoi la tas'alanna bani adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu Allah Cheikh an ka taa afidna mɔgɔ min bɛ président ka bureau kɔnɔ a sigilen don ani président Hashim y'i ladon a ka bureau kɔnɔ ko Isayi mago bɛ mun de la a fɔ dɔrɔn m'a kɛ f'i jɛman d'i ma dɔrɔn i ka besoin fɛn fɛn m'i ja tes désirs sont des ordres a valider Allah a bɛ d'i ma Isa cɛ i bɛ sɔn ka caman fɔ ye dɛ so na caman fɔ mais e bɛ masaw ka masa ka bureau kɔnɔ k'i k'i haju yira Ala la i b'i pan ka bɔ tapi kan i tɛ se ka patienter 30 minutes e yɛrɛ k'i yɛrɛ ɲininka e ye mɔgɔ sugu jumɛn de ye est-ce que kanda kan silamɛw ka problème de filɛ nin ye o de kosɔn an-nasu bayna al-ifrat wa at-tafrit Allah tiɲɛ don arajaba ma kɛrɛnkɛrɛn bato nɔniya fosi ye mais Ala ye arajaba kɛrɛnkɛrɛn ni mun ye min babi tatawu o tatawu kɔni dan t'o la o mais e ka Ala ka fonisɛriya lajɛ dɔrɔn subhanallahi n bɛ fɛ k'i ka téléphone ta i ka nin calculer n ye subhanallahi fɔko kelen mɛlɛkɛw bɛ gafe ta ka a récolte min kɛ o ye baraji ta subhanallahi a fɔko kelen i b'a prononcer yɔrɔ min dɔrɔn mɛlɛkɛw bɛ baraji tan d'i ma subhanallah maintenant subhanallahi o siɲɛ 100 o bɛ bɛn joli le ma o ye baraji 1000 de nɛgɛ kɛra fajiri tigilama o tɛ alhamdulillah i sera ka alhamdulillah fɛnɛ kɛ siɲɛ 100 i sera ka la hawla wala quwwata illa billah kɛ siɲɛ 100 i ye salatu ala nabi kɛ siɲɛ 100 i ye istighfar fɛnɛ kɛ siɲɛ 100 donc a b'i n'a fɔ siɲɛ 100 sigiyɔrɔma 5 i y'o de kɛ sisan
o siyɛn kɛmɛ kelen bɛɛ ala b'a rekoni mɛlɛkɛw ka rekoni ni fɔlɔ o ye siyɛn ba kelen donc a bɛ n'a fɔ i ye baraji 5000 de sɔrɔ sɔgɔmada kelen. subhanallah Allahu akbar. i y'a faamuya. baraji 5000. Allah subhanahu wa ta'ala a ye don 2 bila semaine kɔnɔ o ye jɔnw ka baara ɲuman déclaration wagati ye ala yɛrɛ ye. don 2 o ye lundi ani jeudi. alamisa. Allahu akbar. jɔnw ka baaraw gafe bɛ yɛlɛ ka taa présenter Allah subhanahu wa ta'ala la. ala yɛrɛ fɛnɛ b'a ka funusereya kɛ o yɔrɔ la. mɛlɛkɛw y'a rekoni daminɛ tan mais ala bɛ tan bɔ a bɔ tan na ka taa 777 la. malikul mulk. donc an ka jateminɛ 777 sigiyɔrɔma 100 o ye joli ye. o ye baraji 70,000. Allahu akbar. baraji 70,000. baraji 70,000. i ka subhanallah fɔ kelen o kelen. i ka alhamdulillah fɔ kelen o kelen. alhamdulillah. i y'a kɛ siɲɛ 100. subhanallah. imagine ni mɔgɔ min ye k'a daminɛ lundi par exemple. k'a daminɛ mardi. mercredi. jeudi déclaration bɛ kɛ. vendredi samedi dimanche tile 3 lundi déclaration bɛ kɛ. tile 3 kɛ don o don e bɛ nin baara kɛ o kɔnɔ sɔgɔma ani wulada fɛ. donc n filɛ ka jate fitinin min di mɔgɔw ma nin. i mana fago cogo cogo i ka baara mana caya cogo cogo i kɔni tɛ dɛsɛ ka nin kɛ. Allahu akbar. donc a bɛna fɔ i ye baraji 500 sɔrɔ. comment dire sɔgɔmada fɛ. i ye 500 sɔrɔ wulada fɛ. i ye baraji 1000 sɔrɔ chaque jour baraji 1000. maintenant baraji 1000. an ko Allah subhanahu wa ta'ala ka funusereya a b'a bɔ. a ka kɛ tantan ye a b'a bɔ tantan na ka kɛ 700 ye 700 sigiyɔrɔma 1000 o ye joli. 700 sigiyɔrɔma 1000. aso kosɔn an tunna dɛ. nka giranw ma. limisli haza falyamal al-amilun aw fa'iddu. o de kama alikiyama jɔ don ko hadamadenw bɛ ɲɔgɔn dan ko dɔw bɛ dɔ ye maritaba ni kɔrɔta la k'i b'a fɔ ko dolo. ya Allah dolo. wallahi mais n ko baarakɛlaw de bɛ waso n'u ka kow ye diɲɛ nin kɔnɔ yan kɛ. o de kosɔn ala ma diɲɛ kɛ fosi ye fo an ka lahara faamuya. Allahu akbar. n'o tɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ye pirateli de ye a si tɛ réalité. so ne bɛ lajɔ e ka baara ye jumɛn ne bɛ ka mun baara de fɔ an ka taa baaraw jumɛn kɛ yɔrɔ la de ou bien baara jumɛn de ko don. non n bɛ fɛ ka mɔgɔw niveau yɛlɛ o k'a dɔn an bɛ mun kɔnɔ quoi. awɔ. n bɛ fɛ ka mɔgɔw niveau yɛlɛ. c'est à dire diɲɛ ye pirateli de ye quoi. mais ni diɲɛ tun tɛ an tɛ lahara yɛrɛ dɔn quoi. anw yɛrɛ fɛ an b'an waso ɲɔgɔn na o karisa ye millionnaire ye karisa ye milliardaire ye. alikiyama jɔ don mɔgɔ minnu organiser la nin cogoya nin na u ka diɲɛ kɔrɔ ka baraji bila u yɛrɛ ɲɛ ala kɛlen don ka compte de dayɛlɛ. fi dhalik. e bɛ nin baara fɛn fɛn kɛ chaque jour. imagine mɔgɔ min bɛ baraji 100,000 bila a yɛrɛ ɲɛ ou bien 200,000 bila a yɛrɛ ou bien baraji 1,000,000 bila a yɛrɛ chaque jour. commerçant dɔ a bɛ tɔnɔ sɔrɔ chaque jour 1 million tɔnɔ. o ka san 10 kɔnɔ o kan ka joli de sɔrɔ chaque jour. Allahu akbar. shugun ka ca o ka ca dɛ. fana an na dimi. mais don min na ni nin binna i bɛna dɔn k'a fɔ ko ja ne tun bɛ bɔ ka bin na fɛn minnu na n'o ye baraji ye ja o de ye ta yɛrɛ yɛrɛ de o de ye wari ye. so i da sera fɛn dɔ ma n'o ye belebelew yɛrɛ i n'a fɔ i y'a daminɛ ni min subhanallah k'a fɔ o kelen. tamla ul mizan. Allahu akbar. c'est à dire ko mizan tɛ s'a kɔrɔ. parce que mizani ye danfɛn de ye. mizani ye jumɛn ye balansi. mizani tɛ s'a kɔrɔ mizani ye danfɛn de ye subhanallah ye ala mankutu ye. subhanallah. danfɛn bɛ se ala mankutu kɔrɔ. a tɛ se. mais anw t'a dɔn mais saya don de a fɔ ko kelen i b'a falen ni i ni ye a b'a fɔ yakulu ya laytani kuntu hayati. mais nin ye kumaba ye dɛ. ko banbagatɔ b'a fɔ ko ala hali n'i bɛ sɔn hali ne ka n ka ɲɛnamaya sacrifier ni fɛn kosɔn. wallahi bilen tun b'a kɛ. Allah. donc k'a b'a dɔw la ko ja ɲɛnamaya yɛrɛ tun tɛ yan ye. wa min al-layli fasjud lahu wasabbihhu laylan tawila. inna haula yuhibbuna al-ajila wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila aw falawla in kana min al-musabbihin. zai kana tunu fana u kono. aso an ka taa ni e de bɛ ka i y'a hakili jigin. donc ça Cheikh Dante an bɛ fɛ ka mun fɔ mɔgɔw ɲɛna dɔrɔn o de ye ka fɔ
athqalul a'malu fil mizan athqaluha ala al abdan. c'est-à-dire Allah bara o bara o de be mizani giriya ko mizani teso koro e bita soro wati kelena o bara o feneka giri farso ka giri farso kan de ina fogi si ala ko suma arajaban kono ga tili di alama ka soro diginan doro ni do diginan doro ni do e ni ko do ma bi ka salatu ke chien keme walma ka salatu ke chien bakili mɔgɔ min ma diga la a bɛ kɛ komi i ye tasuma de bila a kan a b'a sɛgɛn k'a sɔrɔ dɔw wolo salatu 10 don o don su kɔni o ye laada ye a ka dɔgɔ qalilu min ibadiya shakur bon est ce que e bɛ se ka imaginer k'e bɛ jɔ ninnu tigila mɔgɔw ɲɛkɔrɔ wa i tɛ comparer ninnu na dɛ n ko su ɲɛnama ni ala ye wulila na ala wele bali waman wafa al-amal wafa lahu al-ajr ni mɔgɔ y'i kɔnɔna diya baara ɲuman na Allah wallahi ala b'a kɔnɔna diya baara ɲuman di la i ma bila shak wala raib ni mɔgɔ min salila i niyɔrɔ bɛ dɔgɔya dɛ man takasala wala al-akhiratu khayrun laka min Allah mɔgɔ bɛ mun kɛ dugukolo jukɔrɔ i t'o k'a sanfɛ dɛ segu sini mɔgɔ bɛ mun kɛ dugukolo jukɔrɔ i t'o k'a sanfɛ dɛ mun bɛ kɛ dugukolo jukɔrɔ avenir yɛrɛ ye kiyama de ye Allahu akbar i ka avenir bɛ saya de kɔnɔ i ka avenir bɛ kaburu de kɔnɔ segu ni kɔnɔnaja ka nu wasara koyi alikiyama jɔ don ala bɛ fɛn 3 de présenter kɛnɛ ka hadamaden shagana kunnafoni fɔlɔ i ka baara ye at-tabib a filanan o ye sinji ye ar-rahim a sabanan o ye alakira ye sallallahu alayhi wa sallam ni fɛn 3 dɔrɔn de bɛ sɔgɔna doni kɛ hadamaden janfa t'a la namara t'a la ni fɛn 3 dɛsɛla ka mɔgɔ ka sɔgɔna doni kɛ solution t'a la tu t'a la ta t'a la i bɛ don jahanama kɔnɔ wa ni fɛn 3 bɛ jɔ yɔrɔ jɔ o bɛ jɔ siratu kɛrɛfɛ de mais a fɛn 3 fɛnɛ ka sɔgɔna doniw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ de 3 avocats o tɛ surafɛn minɛ o tɛ namara dɔn o bɛ sɔgɔna doni kɛ a tigi de ye antunna a fɔlɔ ye mun ye yala ko baara min kɛ ala b'a kɛ lumière kana jɔ a bɛ sɔgɔna don alquran ala ne y'a ka témoin a tun bɛ dugutila seli minnu kɛ a ka faridaw kɔfɛ ala ne y'a ka témoin a tun bɛ ɲɛ fantanw ma ala ne y'a ka témoin a tun bɛ nin kɛ wa ne de don Allah sinji fɛnɛ bɛna k'i makasi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala ko ala nin ma ne tigɛ dɛ i ye bonya min don ne la i ye énergie min don ne la cɛ énergie bɛ sinji la bɛ maka i sinji la ka se hakɛya min ma ni sinji tɛ jɔn de b'a ɲɔgɔn k'i la mɔgɔ si ka ko tɛ mɔgɔ si a ɲɛnɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka b'i ɲɛna ka i tɛmɛ sinji kan ibadallah silu arhamakum mɔgɔ sinjiw de tigɛla bi silu arhamakum ala ka miracle ba don o de kosɔn ala ye bonya ba d'a ma fo k'a kɛ ka ni place sɔrɔ ni mɔgɔ min ka baara ɲuman dɛsɛra k'i sogona don sinji dɛsɛra k'i sogona don e kɔni fo k'i sa i tɛ don kira ka sogona doni kɔnɔ solution foyi t'a la tu t'a la ta t'a la anw dun bɛ ka ɲɔgɔn bluff n'o de ye kira b'an sogona don kira b'an ka sogona don bataramɔgɔ kira bɛ sogona don mun na namara kan batatan abadan dawula usaz baara ɲuman nin de y'an ka jagokun ye jagokun min n'a ka kan vraiment an k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛnɛ ca courage tɛ mɔgɔw la n'a kɔni fɔra an ka baara kɛ an y'a faamu nka segu nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tigilama a bɛ k'an kɔrɔkɔrɔ dɛ donc n bɛ kuma kuncɛ ni mun ye nɛgɛ kɛrɛfɛ ka hakɛ to dɔɔni kosɛbɛ ni kuma ni c'est très important an bɛ hakɛ to nin ahabba alqalbu alkhalwa faqad awsalahu hubbu alkhalwa ila al-anas billahi ومن أنس بالله استوحش من غير الله الله أكبر الله بلغ يا طبيب أفيدنا دسكون إني مريض ني لانغولو يالي كانو إني على شيء خلوة ساري ني على فرلا إبي جاسرو إني على كفر ودي يكا بلزيري ودي كادي إيه والله سبحانه وتعالى بو تيغلا مغو نيانا سما بو بغا كي علي على يري
Allahu akbar. So ani mauga surunga temala kambi mogo na nyana suma bo baga kela Allah subhanahu wa ta'ala o tigi be dekun ni mogo ka rencontrer li akthiru min dhikrillah mais aw ye mogo sugu ye bi nana bunara ma de nyogo sigilen do amen ni soja iba dai me lege aben ni soja mais ni nani ala fere la dibila shu kono aka bonju kono abi panga bota bika ya man adusu be koro abe dese ka kuma ala nya koro kungo be nyini kini faka fanta ya be nyini kini faka so mo fogo téléphone muna ala nyonte o téléphone ni hami be nyini kini faka ibe ka dese ko fo ala yene awa na kanga so ma da duwa nunu ne anga duwa teme da ko fe mo fena do mo ko be concentration ni lawo kele voilà qui ka joya dodi fla saba nani ko kay tenturule be ga ala wule so anga yara yini ga ke amun ko kay kira la digi bagay kira tu me duwa ke fo be na fa ka kayinte sa ulama warathatul anbiya ما هالشيء على جنوم بي والله أم وأنا كرم ومنولو أو يم مشايخ منو يا عنيلا على أولوك على جباي بعد دوسا كو كامي كالو دولا على والله بعد كامي كالو دولا الله أنت تماكا أولوك على جباي شو تك كومي شو توزا الله no أي شو no يكورني كلام دامي بقى كو تيجي كو جيا تيجي أنا كتير مكورني شو نادو ترى تنترولة بفوسالين no يزيغو دامي يبقى فوق أي nu tenturi wa fu no yo sundo damine iba ko ayi ni we saraka bo damine sari olube ya kira do luka bo dairatul insaniya la ila dairatul malakiyya Allah ha ay ala jomme ne shogo ko la ni mo mi e bara nyuma ke ala ye ala be bara nyuma fene dima ashwa inde la kuma do me yere da ala jomme do ka kuma te ya man yara ma fi ad-damir wa yasma'u anta al-mu'addu li kulli ma yatawaqqa'u ya man yurajja li shada'id kulliha yorni ala junjumun ka poesie ya no kala delikai même flen ka kuma mi fo tuta la tata la mo ya korbo iyere yi ala yere be fenobla abe fenobla yi nenga be ke gundo yoga ni ala che wallahi billahi ni makashala bi jabi jarrib ala mu fo kella balarana ala qulubi ma kam yaksubun hijabu de be mo ni ala chew jurumu de be yini kana antachi Allahu akbar mais femme mi sega jurumu dégager ka boy o e bara nyumande ibe jurumu dégager ka tase Allah ibe ko bi jabi kathiratun nawafil was-sadaqat Allah ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabbu ilayya ma tarabtu alayhi wa man taqarraba ilayya bi shibrin taqarrabtu ilayhi zira'a صحيح ومن تقرب إلي زراعا تقربت إليه باعا صحيح أنا عند ظن عبدي بي بالله ما بفلن ni ala yini chuga mi be ala soroti tiens la erkelen ratin kuma imbo mo mi zali ala erkelen tin bo shona abiga chogodi ala kam so amonu mo bi gan kuma inshallah ma ina ala fe ya rabbi kaloni jola an kana yana chuga mina ala ka anyuman kunche kana yana ala ka kuraji dama ka sayara la ka salia bwana ana se kala nyini ni kaloni kono ina fa ala yere ba fe chuga mina ya rabbal alamin amin ya rabbal inshallah بالمو يكو فكوبا إذا كفى تعريض لا يجوز التصريح وإذا عرف السبب بطل العجب ante sɛgɛn ante ɲina ka o hakili jigin k'a fɔ an b'an ka émission belebele an b'o kɔnɔna la n'an ko an ma k'a fɔ nazarakan na la droiture arabukan na an ko k'a fɔ ko arrachad an karamɔgɔkɛ an b'a fɔ ni nɔrɔ kuma ninnu na kosɛbɛ kuma ninnu anw yɛrɛ kun tunna pewu anw kun tunna kuma in kɔnɔna la ka kɛ n'o ye n'Ala subhanahu wa ta'ala ma basi kɛ an bɛ kumakan laban ani folikan laban ko di an karamɔgɔkɛ ma wallahi arajaba an bɛna tɔnɔbɔ a ka kumakan ninnu kɔnɔna la a y'an lawasa Sheikh Imam Ibrahim Dante i ka kumakan laban si ka lajɛbaw ye inshallah bismillah. طيب ustaz an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna halisa u ka courage ta anw ka cɛkɔrɔba y'a fɔ an ɲɛna wa الشيخ الفاضل العلامة الفخامة رحمه الله رحمة واسعة كل يعقوب cɛ belebele fɔ ni su n'a ɲɔgɔnnaw la salatu 10,000 o tun b'a kɛ sigiyɔrɔ kelenw na
rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ale tumba fo sigiro kelena chien batan na fengi ma salatu fo ni ala deli de Allahu akbar sahih mais ko dieu solution beri beni do ko no rabbana atina fi dunya mo shita ki dala gese ko ala be i ka hamido jaila o tike rabbana atina fi dunya hasana wala usaz ko iza ra'aita allah قد أقامك لطلب شيء وهو يمنعك ذلك فاعلم أنك معذب جاتوتي كولا ولا ده كوني يا يتوما وتوما ala be k'i lasɛgɛ ni fɛn dɔ ɲinini ye i be ka bɔ ka bi kɛ ka kini ni wagashili kɛ e ka se fɛn dɔ ma mais o bɛɛ la e tɛ ka se ka se o fɛn ma k'i ka dɔn k'a fɔ k'ala be k'i jangata de est-ce que i be ka kuma ni faamuya ne bɛ ka faamu tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la dɛ bi ma bila diɲɛ ɲini na dɛ o de kosɔn ni mɔgɔ min ni ala ma limaniya di mɔgɔ min ma foyi tɛ se k'i wasa diɲɛ nin kɔnɔ e b'i diya ni dɔw ye fɛn bɛɛ b'o kun e ye cogo ka ɲi n'o ye i be filɛ ka tɛmɛ o kan parce que muna ala ye mun de ko la nasullaha fa ansahum anfusahum wallahi fanasiyahum Allah mɔgɔ ɲinana ala ko k'a t'i la ɲinɛ ale kɔ dɛ k'ale b'i la ɲinɛ i yɛrɛbakun kɔ Allah i b'a ye miliyari b'a kɔ a fasalen don a sen kan hami mina faga parce que ala yɛrɛ ka besoin ala b'a la ɲinɛ o kɔ Allah donc an ye diɲɛ ɲini tɛ sa ka diɲɛ ɲini k'an bin k'an ba ka namara sugu bɛɛ kɛ ka fɛn mais an tɛ ala ɲini tɛ yan bɛɛ dɛsɛra sababu dɛsɛra dɔ tɛ donc e ka diɲɛ ɲini kojugu nin dɛ i bɛ ala ka prison de kɔnɔ mais i t'a dɔn fo n'i seginna don min na ka taa ala ma donc kuma ninnu fɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ka dusu don mɔgɔw la k'a dɔn k'a fɔ an bɛ wagati barikama de la an bɛ ala ka lahɔrɔma wagati de la an bɛ kalo dagabana de kɔnɔ mɔgɔw k'a lajɛ k'a la ɲini an bɛ se ka nin de fɔ ko n bɛ bilasirali kan ala ka sigi wɛrɛ yɛrɛ an na inshallah sogo tiɲɛ yɛrɛ la farisogo bɛɛ lajɛlen kumara nin ko in na nka an bɛ ala de deli ala ka nafilasilu nɔgɔya ye ala ka a su nɔgɔya ye ala ka sɔrɔkatu nɔgɔya ye kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma a da sera sɔlatu ma sɔlatu 10,000 an karamɔgɔ kun b'o kɛ o sigiyɔrɔ ala ka nɔgɔya ye dɛ sogo wallahi émission spéciale kan ka sigi sɔlatu in kan nin wagati kɔnɔna la an t'a jigiya fiyewu nin ka kɛ nin laban ye an ma jigin an ka ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan la sego diɲɛ ko bɛɛ n'a kɛcogo don teleso baara fɛnɛ a n'a waati don media baara fɛnɛ a n'a wagati don sɛ an b'a la kunnafoni k'a fɔ an kelen kun tɛ studio kɔnɔ an balima caman kun bɛ studio kɔnɔ studio in a laɲɛnɛmayalen don kosɛbɛ an ɲɛ b'anw de kunkolo la n'an ɲɛ b'anw de ka cɛsiri la sinon an balimakɛ olu kun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la u bɛ ka baara u bɛ ka surveiller kosɛbɛ yasa u bɛ se ka diya ɲuman sɔrɔ an ka foli b'u ye nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tigila mɔgɔ an bɛ ala deli rabbal alamin ala k'a bila n'aw ka mizani na aw ka to suivre Sicap Dante kɔnɔna la an ka nin diinɛ émission a bɛna to ka sigi n'an k'a ma k'a fɔ ko Ar-Rashad waati ani waati kɔnɔna la n'aw dara la tiɲɛ de don n'aw ma da la fɛnɛ tiɲɛ don n'Ala subhanahu wa ta'ala ma basi kɛ illa tansuruhu faqad nasarahu Allah wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad an ka foli b'an karamɔgɔ ye mais ala deli ala k'an bɛɛ sigida wɛrɛ ma merci